Energy ye fala ye maa dɔ n'o ye jagokɛla dɔ ye ale ye gasoil feere energy maaw ma taji in a sɔngɔ yɛrɛ tun ye miliyari 2 de ye mun nana ye k'a fɔ sa ni wari bɛ sara i ye i ka wari bɛ sara i ye sɛbɛn de bɛ d'i ma i bɛ taa ta banki dɔ la maa min yɛrɛ bɛ sa ni ale kɔni ye wari kunfɔlɔ in sɔrɔ n'o ye miliyari 1 ye ale taar'o ta an ka jamana kɔnɔ banki dɔ la ka taa o miliyari 1 kunfɔlɔ ta nka lakodɔnni sɛbɛn bɛ d'a ma k'a yamaruya k'a fɔ k'a bɛ se ka wari ta ale taara k'o feere maa wɛrɛ ma o fana taara o feere maa wɛrɛ ma fala ye nin ko in a kuma gunnen don bi kosɛbɛ juraw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa sabanan wɛrɛ o nana ye ko in na papiye in taara feere o fana ma n'o ye ŋaniya in ye pôle économique maaw olu wulilen don a ko la don nataw la maaw na wele ka ɲininka nin fɛn in fana na fala ye nin kɔni nin man ka bali maa la sabula n'i ye énergie yɛrɛ sugu tacogo lajɛ fala ye kabini kuma jan bɛɛ lajɛlen da bɛ kuma min na o ye tajiko kuma in de ye a ka sigi sen kelen kan ala barika la directeur min nana n'o sisan fala ye ale kɔni bɛ ka kɛnɛ jɛya sabula a y'a fɔ juraw caman ye u k'u ka baara kɛ sɔngɔ min bɛ yen n'o bɛ sugu la olu b'a ta o sɔngɔ la a ma se surafɛn di la a ma se kurutu la baara bɛ kɛ cogo min na ka ɲɛ u k'a kɛ o cogo la u ka fisa u kana u yɛrɛ don ko wɛrɛ la nin kɔni ye denkura ye ngɔyɔ la sa ni pôle économique mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli bɔra min na don nataw la an n'o da maaw olu tulo kan an bɛ taa fan fɛ